kuma ni mo mi mal lahiya soro silba dona silba dugse flana ya soro ibsa ka kantige ni ma soro la ibsa ka kantige silba dugse sabana ni mbela jile lahiya kantige dondi ni lahiya kantige ni kile sabala lahiya do me anko don flo de kafsa ko sobe don flana mi dawka don sabana mi dawka fasmanti ala okuma lahiya la muni kanunindo min kanunu lahiya la tawalli al-mudahi adhabuha emmi reta lahiya da yere kika lahiya kantige o kanunindo ya famu ere min tay lahiya ikika lahiya kantige o kanunindo o nasuri bise meni darrado yere sega kantige koro kama walma bana kama walma darrado bila okuma ina di ma wore ma o ka kantige bashi tola kuma yere kika lahiya kantige har na ya soro haka musodo ni yere sega kantige yere sega kantige like chukula ayere ka kantige na tese okuma anadi ma wore ma na kantige o kanendo kuma ani tuguni min kanunde tuguni iyere ka ikal lahiya ka dodun ala ini ka dukono mo ika dodi fantawma ani signyo de sebato ika doduma o kanunde me donba ko mali surtout yere anga mazhabila ina ani donba fanchama ko atebe ikal lahiya sodi kafirima akira chrétien sawa akira yahuda akira kafiri fasusiye ka te be kika la ya sugudama iya famu ka te be kika la ya sugudama bo na ya soro kafiri mi siginyonya bina che aw be dukelen kono luanzela aywa walma ini kafiri me chugo mina bo la dala ka foi kika sugu kantige kanata foi dama kagele okuma min kai na ya soro sogo santa be soro ibise ka sogo sanka dama na soro sogo santa be soro ibo sako dama ka ke na fuika lahiya ya famu me na soro o ka gele sogo santa te soro ina fo kirke na selidun na ka fo ka sogo sa ita soro aman gonde parce sogo bebe bulu ita soro bujo irete sogo re kantige selidona bon aywa esi nyogo mindo abe chuko na bebe luanse kelena ya famu ka fo ki ga sugo bela yilindu ikana fendama ewa la hala dolo ka gela de la hala dolo ka gela okuma ad-darura tuqaddaru bi qadriha ibseka do dama parce que islamiya yoro la hala dola anyindo do silame fe ka kafir nege ika kafir ka muamala tuchugunya wala sa silame re lobe do ala abido silame ko ndala bo abise ka ke donba ko haramundo ika di kafir ma ina fo ka ta takada di kafir ma te n'importe qui aka dum ayi o manka me kafiru kala halati kelere ni e chrétien ni ena be dukelen kono abu ko ke nyogon fe parce que ibse ka adamadiyam se ka temeni kafirce bunyam se ka temeni kafirce ya fam ogma ka fo sel sere ka lahiya kantige ko beken ta hari sarani imato doma ata fam abe jigiya juguta ni islamiyai abe islamiyaw blaminando kono kasro uto minan kono ogma ibse ka dodama alaka mesa bama no borayno feminun te daga lahiyala atebe lahiya kake feminiye feminun te daga lahiyala folo atebe ka lahiya sogo fere a fenfe har wolo atebe ka foide fere ya famu atebe ka bosole kala sarabwala ni ma ya boy ni ma ne ga lahiya boso ya famu ibe wardama ibe bosole warde dama me nasro fantando ibse ka dota ka dama aka fanta ya koso abe lafiya ibse ka do dama u koso me bosole sara konde bola de wal man na ya soro aywa ibse ka wolo nun niala nasro ite sama ibse ka niala akata
lahiya sogo tɛ se ka feere a wolo tɛ feere a foyi tɛ feere mais n'i y'a di mɔgɔ min ma o tigilamɔgɔ bɛ se k'a feere i n'a fɔ e ye sogo di dɔ ma o tigilamɔgɔ taara sogo in feere walima e ye wolo ni dɔ la o tigilamɔgɔ taara a feere baasi t'o la e yɛrɛ de k'a feere o de tɛ bɛn amma n'i y'a ni mɔgɔ dɔ la fantan na o de taara a feere fɛn t'o la o kuma naam ala ka an bɛ sababa ma